Joliba jabarani flewa nga foli anita nubi takanyesi au bela dilema amba fayna au ni nyankuma au bisimila aka kuna fundi gafeu ulu lakalili keneka bamanakana ni ladala di anfiyano ladami ni antina wuli fiu mi kuna fundi gafeu ye minum be sebe dongodo ndene katabla fo jumala ndokun konala ambiye keneka kalakali au biseka famia soro kuna fundi tugumina bamanakana wala sa biye arabaye min be talike décembre kalo ale tile shegi samba flani mugan ani kele ambi do kuna funu kono bakurumbaw kajira ka fo lesor amba damne ni ale ajira ka fo ko anga chien minumbe no ya minankoro ye minumbe ni ayira ka fo olukumbe l'américain jamana mugo bolo no ya anga minankoro ye seko ani donko sirala ko o keme kononto nyona o sigira kana Mali konna la yanno akira premier ministre nyana kunungo musée national la amina ndado o barawla o mana boye no mimbi soir de Bamako ko fo ale kumana soir de Bamako ya jira ka fo ba manchi jekulu ba mimbe na keme ka Mali nyagami bi ni oye yad agali ko abina fo bara kuraw bi ka boloda u bolo soir de Bamako ka fo la ka nyeshi Mali koronfelama sabu ko mimbu kono bi uye bataki doke bataki sebene do arabukan de la ko ati foy no fe foka Mali koronfela ka bele jele do uyera ka marakon nala amina ndado la sisan ko lakale awye o mana boy ambi do l'indépendant kono l'indépendant jira ka fo docteur Umar Mariko ani ma flamino ni olu jira ka jela ki nyogon fe ko kunungo ko ublala la sagoli hukumu konala ni oye kaso rey o kama ko mandat de dépôt sadi nyamaba ni oye docteur Umar Mariko l'indépendant ka fola ko sharia mimbe no be bollo kana sharia ko fo no e cybercriminalité ni o sharia takala ko Umar Mariko bi son kalu woro fuka tabla sanfla kaso o bi son adaka ani mimbe talike kata million kile kata bilo million tana abi son o fana sarale bi son adakuna o ma flamino be no lu nyangina no fe Bakari Kamara ani Buba Fani ko lu fana ko kalu woro fuka tabla san wolo fla kaso lu fana bi son o fana ulu fana bi son o soro minye Bakari to wala ka kuma fana ajala ka fo indépendant ko na labi ministre mimbe na le banga shera ko kuna ale wele dakambla procureur mi vlene cour d'appel la kwa ka sekeseli kuradele Bakari to wala aka kunya ka sabu kirinti ra chomna ka ira ka fo kudo ba kuna mina jelinte ministre ko nimbe anga shera kuna procureur ngafo Mamadou Kasso ngafo ministre mimbe na le banga shera kuna Mamadou Kassoge ko kani kuyin ko ka sekeseli dele wala sa jeliya rebseka bla akoka chogomina mi l'indicateur du renouveau et alefumana aya jira ka fo mimbi panguru jigi kere mimbe ni ale so chira krenkreni ala janvier kalo temenina ajalla ka fo ko sekeseli kulu do bla la singa wala sa so menun chira ka ye ka fo so nu chiranga mamnu be nolu be yoro ko fole nuna olu farala nyonka ka keje kulu badoye wala sa ka seka kuma akoka so nu chira chogomina ka seka sekeselu ke akofana na amina ndado la l'indicateur du renouveau kono au Nouvel Horizon ale fana ya jira ka foko Isa Kaujim ale ni mimbe talike jekulu mimbe nu kama ko morema o nyama o ye maître Kasum Tapoye o kwa bina foko jekulu ba flani kilin politique to kilin jekulu ko u farla nyonka nga Isa Kaujim ka maula ako olu politique maw olu bele jele sane do bi ka hakila fo sabu o seka tu yere yoro dola yoro mini atina jaula sabu ko kuma kembe barakana fembi Isa Kaujim ka kuma yoyi o mana boy no les échos ambi kuna foni kunche na ale ya jira ka foko san labaina minye mototigi no ye bolma fen sen flatigi ye ko miyanga lakana bawe polisu kama ubinyo sama ni wati na siraba o sanfe ko yalma malikura ko kuma nabika foni limana abijo ni tugala wa ningali do de eko de yake amina ndado wala sisan amba damne ni fas di sebe lesor kumana lesor ya jira ka foko minye anga chienwe limana o mabise ka fo anga chienwe doke sabu minya anga fenkoro mina korokoro bannu limana mina minumbe ni mabise ka fo malibise ki disi gushinayi seko ani donko sirafe ko ayira ka fo olu mirando be minu kumbe l'américain jamana bolo minanu abise keme konton nyogona dema minu be no banga seko nanga donko yakuba ya kosebe lesor ka fola
min ye ministre ɲɛma ye Shogel Kokala Mayiga ale kɔni gouvernement min bɛ l'américain jamana tɔgɔ la a y'u fo nin baara in na u ka se ka hakilila yɛrɛ ta ka Mali ka minɛnw segin a ma n'o ye minɛn kɔrɔ ninnu ye ko nin ye foli dɔ ye min bɔra premier ministre yɛrɛ yɔrɔ ka se l'américain jamana ma minɛn ninnu a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna bila an ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ min filɛ nin Bamako yan n'o o ye musée national ye ka se k'a bila yen maaw bɛ se ka taa u ɲɛ da ka kuma bɛɛ i n'a fɔ fɛnkɔrɔ tɔw bɛ cogo min na l'essor ka fɔ la baara in kɛra kunungo a kɛra premier ministre ɲɛna musée national la a kɛra l'américain ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan Denis Hankis a kɛra min bɛ tali kɛ fana ministre min bɛ n'ale b'an ka seko ni dɔnko bolola baara ani yɔrɔ sahalenw olu kunna ni o ye Andogoli Gindo ye a kɛra o fana ɲɛna an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o de la sa min ye kuma dira premier ministre ma a ko jamanakuntigi tɔgɔ la colonel Assimi Goïta a ko colonel Assimi Goïta ale tɔgɔ la ale n'ale yɛrɛ premier ministre tɔgɔ la ni minɛn minnu sigilen filɛ nin ye ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ ko u b'a kunbɛn ni bolo dayɛlɛlen ni minɛn kofɔlen minnu filɛ nin an y'a fɔ ten 900 don yɔrɔ min ye bɛnkan dɔw ye kabi san 1970 o bɛnkanw b'a jira k'a fɔ ko a tɛ bɛn fiyewu i ka maa ka minɛn ta maa ka tiɲɛ k'o ta ka bɔ a ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ ni sariya mɛ jɛn n'a ye ka taa n'a ye i ka jamana kɔnɔna la sabu tiɲɛw de don tiɲɛ minnu ni jamanaw bɛ se ka waso n'a ye tiɲɛw de don min bɛ se ka jamana ka seko n'a ka dɔnko yakubaya u ka ta ka taa n'o ye jamana wɛrɛw kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ premier ministre ko sariya minnu bɛ yen i n'a fɔ bɛnkanw de don kabi san 1970 olu tɛ jɛn ni o waleyaw ye a na kɛ o sariya de labatoli sira fɛ min ye l'américain jamana ye ale y'a ɲini ka se ka Mali ka fɛnkɔrɔw segin a ma min bɛ tali kɛ premier ministre y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Amadou Hampâté-Bâ yɛrɛ ka kuma dɔw lajɛ ko n'i ye maa yɛrɛ ka yena i ka yena y'i ka seko ni dɔnko de ye n'o tununa i la ka ban a bɛ n'a fɔ i ka dɔ fɔ o de tununa i la o de kama min ye an ka fɛnkɔrɔ minnu filɛ nin ni maa bɛ se k'a fɔ bi Mali ka nafa b'a la ka se ka na an ka jamana kɔnɔna la yan k'o ye koba ye walasa kabi san 1978 min ye UNESCO ɲɛmaakɔrɔ ye Matar Mbo ale yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ ko farafinna ka fɛnkɔrɔw ka segin a ma sabu hali Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi yɛrɛ y'o fɔ Wagadugu min bɛ tali kɛ novembre kalo san 2017 ko Shogel Kokala Mayiga ale y'o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen don ba la ko nin bɛɛ lajɛlen kan kɛ sababu ye min ye nanzara jamana wo a mana kɛ jamana o jamana ye ni kɛmɛ ka farafinna ka fɛnkɔrɔw minɛ ka taa bila i fɛ yen i k'a lajɛ i ka segin u ma sabu u ta don u tiɲɛ don u ka seko ni dɔnko siratigɛ baaraw de don o de fana filɛ nin ka waleya an ka jamana kɔnɔna la yan l'essor ka fɔ la nin kɔni kɛra ko ye min n'a ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ o la a jarala k'a fɔ kunungo premier ministre kɔni ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin l'américain jamana ma sabu u ye hakilila sɔrɔ ka Mali ka nin fɛnkɔrɔ ninnu segin a ma limanaw ko Mali ni l'américain jamana cɛ ko yɔrɔ kabi san 2008 ka taa bila san 2011 na k'a bɛna fɔ minɛn ninnu limanaw u sonyɛnna de minɛn ninnu sonyɛnna de ka bɔ jamana kɔnɔ yan ka taa n'u ye l'américain jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni ko bibi na u segira kɔ ka minɛn ninnu segin an ma kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ n'an ye l'essor bila an bɛ don min ye le soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako y'a jira k'a fɔ terroriste ɲɛmaaba min bɛ Mali kɔnɔ yan ni o ye Yad Agali ye jatigɛ wale ale de b'o sarada fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali la yan nɔ a jirala k'a fɔ ko Yad Agali a na kɛ u ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda Mali kɔrɔnfɛla in na ɲɔgɔn ye de kɔfɛ a yɛrɛ n'a ka jɛkulu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de ɲɔgɔn ye kɔfɛ Yad Agali ani a jɛw ani maa minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ k'a bɛna fɔ k'u bɛ fɛ ka baarakura dɔ de boloda baarakura min n'o bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye Mali kɔrɔnfɛla fan caman ka o minɛ k'a don u yɛrɛ ka bɛrɛ la ko baara min ye nin ye ko a na kɛ a ɲɛfɔra lɛtiri dɔ de kɔnɔ lɛtiri min ni a bɛna fɔ sariya dɔnbagana dɔ de b'u yɛrɛ cɛla ye o de ye lɛtiri sɛbɛn larabukan na
lettre o ka soir de Bamako ka sɔrɔ ka kono kuma bɛɛ lajɛlen bama yɛlɛma bamanankan na nka maa dɔ de bɛ yen min n'ale bɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans kɔnɔna la n'u k'a ma ko Abu al-Numan al-Shakiti olu de ye kuma yɛlɛma nanzarakan na walasa maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na limanaw n'i ye jateminɛ kɛ nin baara in tɛ dɔwɛrɛ ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye JISM ye ani jɛkulu misɛnnin minnu bɛ yen i n'a fɔ Mujahideen olu de bɛ ka nin baara in kolokolo u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali kɔrɔnfɛla yɔrɔ kɔsa in na Faransi jamana ka kɛlɛcɛw olu bɛ ka u torin dɔɔni ka bɔ Mali kɔrɔnfɛla la i n'a fɔ Kidal ni Menaka ni Tawudeni ninnu ko Yad Agali ninnu bɛ fɛ ka u cogo kokura ninnu de nɔ na walasa ka se ka kɔrɔnfɛla in ka bɛɛ lajɛlen minɛ ka don u ka bɛrɛ la ko Mujahideen ani Yad Agali ka nin jɛkuluba in n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye ko u bɛ fɛ ka hali marabolo kura dɔ de dilan ka n'u k'a ma ko région de Kidal o région de Kidal limanaw min bɛ tali kɛ Tesalek b'a la Abibara b'a la Tizawanten o b'a la ka taa se Agel Hokma k'u bɛna hali marabolo ɲɛmaa n'o ye gouverneur ye u bɛn'o sugandi ka bila a ko hukumu kɔnɔ o tɔgɔ de ye ko Abu Mariam Asidati ko o de bɛna yɔrɔ kofɔlen a mara ta ba la limanaw nin ye kabako kuma yɛrɛ dan de ye o la sa n'i ye jateminɛ kɛ ko yɔrɔ in u bɛna a marabolo de wele ko l'Arneb région de l'Arneb o la sa gouverneur min n'a fɔra k'u bɛna bila nin yɔrɔ in kunna yɔrɔ in a dancɛ minnu n'olu fana fɔra la soir de Bamako ka fɔ la a dancɛ ka taa kɔrɔnfɛla la o bɛ taa Kidal min ye a tilebiyanfan o bɛ taa Mauritanie a tilebiyanfan o bɛ taa min bɛ tali kɛ Tombouctou min y'a woroduguyanfan ye o bɛ taa Masina fan fɛ min ye baniyanfan ye o bɛ taa Mopti Sevare ani ka na fɔ Segu Ombori o yɔrɔ fanfɛlaw la nin kɔnɔ min filɛ nin n'a fɔra nin ye a jalila k'a fɔ ko Yad Agali ka mɔgɔw u bɛ ka nin labɛn de kɛ limanaw ka se ka nin yɔrɔ kofɔlen ka don u ka bɛrɛ la nka jateminɛlikɛlaw minnu bɛ yen n'olu sigin bɛ ka nin ko lajɛ n'o olu y'u fɛla fɔ k'a bɛna fɔ ko Yad Agali ka nin jɛkulu in k'a bɛna fɔ u ye nin baara in daminɛ a bɛ san caman bɔ limanaw nin ye mun ye ka an ka jamana faamaw k'u lasɔmi n'u tɛ ko kalama u ka bɔ ko kalama n'u tɛ nin ko in kalama limanaw u k'a dɔn k'a fɔ Yad Agali a n'a ka jɛkulu k'u bɛ labɛn na min ye jamana kɔrɔyanfan ye yɔrɔ minnu fɛlen filɛ nin ye k'a don u ka bɛrɛ la wa u bɛ fɛ ka yɔrɔ yɛrɛ bama yɛlɛma k'a don u yɛrɛ ka bɛrɛ la k'a kɛ u ta ye k'u sigi a kan ka marabolow sugandi wa ka maaw sugandi minnu bɛ se ka a marabolow olu minɛ maa lasɔminen o ye suguya ye dɛ limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don l'indépendant kɔnɔ l'indépendant kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye docteur Umar Mariko ani maa fila bɛ yen olu de ɲangina sariya fɛ k'a fɔ ko kumakan dɔ bɛ yen kumakan min n'o taara a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ kumakan in limanaw a n'a ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ docteur Umar Mariko ko a na kɛ a ye nɛni de kɛ nɛni jugubaw yɛrɛ ka ɲɛsin premier ministre Choguel Kokala Mayiga ma o la sa Sadi ka pasari politique tɔn ɲɛmaaba n'o ye docteur Umar Mariko ye sariya min bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔ kanana kow fɔ n'o ye cybercriminalité ye n'i y'o sariyaw ta k'a lajɛ limanaw a bɛ ye k'a fɔ a sariya ninnu min taara n'a fɔ novembre kalo san 2019 ko article dɔ bɛ yen n'u kama article 21 nin sariya kelen kan ko n'i ye ɲangini lajɛ ko Umar Mariko k'a bɛ sɔn ka kalo 6 kaso ka taa bila san 2 kaso o bɛ sɔn ka d'a kun ani $1,000,000 fo ka taa bila $1,000,000 o fana bɛ sɔn ka d'a kunna min y'a nɔfɛma fila minnu ni olu fana ɲangina Bakari Kamara ko ani Buba Fane yɔrɔ Bakari Kamara tɔgɔ in a na kɛ ale de ye kumakan in ta nka maa min kɛra sababu ye ka kumakan in ta k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛ ni bɛɛ lajɛlen bɔra kalama maa minnu bɛ sariya kunna minnu b'a ɲɛdɔn olu y'a jira k'a fɔ ko article dɔ bɛ yen article 55 ani 56 o fana b'a jira k'a fɔ ko min ye Buba Fane walima Bakari Kamara k'u fana bɛ sɔn ka kalo 6 fo ka taa bila san 7 kaso u bɛ sɔn ka da u kunna ani ka ta sefa wari 100,000 ka taa bila $1,000,000 o fana bɛ sɔn ka da u kunna limanaw nin ko in nana cogo min na o ye k'a fɔ kumakan min n'o bɔra
Dr Umar Mariko n'ale anake kuma caman b'a kɔnɔ jalaki min binnen don a kan n'u kama ko injure grossière limana o ye nɛni jugu de walasa communicateur tribunal ale de ye ko in ta ka procureur min bɛ limana o ka mandat de dépôt da Umar Mariko ka a lamɛnni kunungo a kɛlen ko ka n'a fɔ tile 2 kɛ garde à vue la o ka sɔrɔ ka taa bila kaso la kunungo nka avocat dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Umar Mariko ale lafasa ani a maa 2 tɔ ninnu olu y'a jira k'a fɔ ko mandat de dépôt n'o ye k'a bila kaso la fɔlɔ yanni kiiri ka tigɛ olu y'a jira k'a fɔ ko kɔni tɛ sira ye sira min n'o ye sariya ka sira ye k'o ye sariya sɔsɔ ye maa min bɛ yen n'ale de bɛ sariya n k'a fɔ Umar Mariko minnu bɛ k'u lafasa avocat ninnu maître Mamadu Ismail Konate ale ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ a n'a a baarakɛɲɔgɔnw ko mandat de dépôt min dara Umar Mariko n'a a maa 2 tɔ ninnu kan ko sariya sɔsɔ don olu kɔni na fara ɲɔgɔn kan ka sariya bɛ fɛn fɛn fɔ a ko la ka se ka ninnu lafasa limanaw nin ko in yɛrɛ ani maa min ka koɲɛ bɔlen don n'i b'a n'o ta da ɲɔgɔn kɔrɔ n'o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye k'o ye Isa Kawujim ka koɲɛ ye CNT maakɔrɔ don ko nka Umar Mariko ninnu olu ka kiiri bilalen don ka février kalo san kura natɔ ye san 2022 o tile 15 n'an bɔra yen nɔ limanaw yan'an ka bɔ indépendant kɔnɔ halisa sariya ka kumaw la ko min ye yɔrɔ Bakari Togola a kun fɔra ko foyi ma ye Bakari Togola ani maa 11 minnu bɛ yen ni olu ka kiiri tigɛra kube kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o kun sigilen don walasa sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu yera foroba nafolo dunni na limanaw Bakari Togola n'a nɔfɛ maa 11 olu ka kiiri kun tigɛla a ko siratigɛ la Bakari Togola n'a nɔfɛ maa 11 a kun fɔra k'a fɔ foyi ma ye u nɔ na k'u tɛgɛ jɛra a ko la nka limanaw indépendant ka fɔ la ministre min bɛ yen n'ale de bɛ an ka sariya ko ani hadamadenya hakɛ kunna Mamadu Kasoge ale ye lettre dɔ ci kunungo tarata ka ɲɛsin procureur min bɛ cour d'appel la ko a ka sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o bɛna kɛ sababu ye ka se ka nin ko min filɛ nin ni affaire min bɛ yen n'u kama ko ministère public contre Bakari Togola a n'a a nɔfɛ jama tɔw ko ka kunnafoni caman ɲini a ka sabu k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye kiiri tigɛ ko waleya dɔw yera u fɛ waleya minnu na siga yɛrɛ kɛlen don a la o kama ko procureur min bɛ cour d'appel la a ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ joona walasa min ye fɛn o fɛn ye yelen ye o bɛ se ka da nin ko in kan o ka se ka da a ko kan ko n'o tɛ ko sariya tigɛra cogo min na minisiri ka fɔ la k'a bɛna fɔ ko dɔw bɛ yen olu jɛngɛnen don kiiri in ko la hakilila jiginna limanaw Bakari Togola ni a nɔfɛ jama ninnu jalaki min binnen don u kan o ye k'a fɔ ko o ye foroba nafolo u tɛgɛ yera o la ani ka papier kolonw dilan ani ka min ye nafolo yɛrɛ k'a kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan sefa wari miliyari 9 a n'a kunkanfɛn min bɛ tali kɛ kɔɔrisɛnɛnaw ka wari n'o ye ristourne ye coton culture o de nafolo don o la sa maa minnu bɛ yen n'o ye fédération régionale des producteurs de coton de Kita san 2013 ka n'a bila san 2019 na o maa kelen b'a la n'o ye Solomadi Keita ye ka taa se trésorier régional ma min bɛ tali kɛ Mpierre Doumbia ani fédération régionale des producteurs de coton fana o ASVN Seydou Kulubali ani u ka jate kɛba ni o ye kitakaw fɛ yen nɔ kɔɔrisɛnɛna minnu bɛ yen olu ka tɔn Madi Keita olu de bɛ a ko hokumu kɔnɔna la fo ka taa se Dirisa Traoré Jigiba Di Anfa Kulubali Thiase Kulubali Alu Dambele Mamadu Fomba Jala Musa Dambele ani Brahima Kulubali cour d'assises min n'ale ye cour d'assises kɛrɛnkɛrɛnnen n'a ye ninnu ka kiiri tigɛ k'a fɔ ko foyi ma ye u nɔ na ko nka limanaw minisiri ko a ka bataki in kɔnɔna la ko ni nin sɛgɛsɛgɛli nana kɛ k'a ye k'a fɔ ko tanamako dɔ yera la walima ko jɛngɛnen dɔ yera nin kiiri in taabolo la limanaw kiiritigɛla minnu ye kiiri in tigɛ k'u fana bɛ sɔn ka ko sɔrɔ dɛ sabu sariya de y'a fɔ maa si tɛ sariya sanfɛ kunnafoni filɛ ne ka kuma tɛ an y'a bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye l'indicateur du renouveau ale kumana l'indicateur y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ dugukolo minnu bɛ yen ni olu bɛ zone aéroportuaire ko fɔ a jirala k'a fɔ waati tɛmɛnenw na o yɔrɔ dugukolo a so minnu kun jɔra a yɔrɔ kofɔlen in na limanaw so ninnu kun cira
anake jɛkulu dɔ de farala ɲɔgɔn kan ni o ye plateforme dɔ ye sigiba minnu bɛ yen n'olu bɛ pankuru jigi kɛnɛ na n'u k'a ma ko zone aéroportière olu de farala ɲɔgɔn kan ntɛnɛn tɛmɛnen san 2021 senukaw fɛ yen u ye jɛrɛ dɔ kɛ walasa ka se ka u ka ciden 4 bɛ yen ka o bila sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ kɔnɔ n'o ye commission d'enquête dɔ ye walasa yɔrɔ min bɛ yen ni o ye zone aéroportière ye na a sow cira ka se ka u fana ka se ka u ka kuma fɔ kun jumɛn na olu sigin bɛ yen so ninnu cira kun jumɛn na sabu ko olu yɛrɛ ka fɔ la u kun ye ni laɲini kɛ gouvernement fɛ a mɛnna o la sa u ye kɛnɛ min sigi n'u ye a kɛ kunnafoni kɛnɛ ye Abdul Salam Togola ale yɛrɛ de kun ye kumatigi ye a y'a jira k'a fɔ kabi kow daminɛ na olu kun ye jamana faamaw ladɔnniya k'a fɔ zone aéroportière n'o ye pankuru jigi kɛnɛ ka kɛnɛ yɛrɛ ye ko so minnu jɔlen don a la n'a sow cira ko ka sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ bila sen kan joona walasa tiɲɛ bɛ se ka da a ko la cogo min na ko nka olu nana a kumaw de mɛn réseaux sociaux kan tiɲɛ don a kɔni diyara u ye nka a ka kan fana olu ka u ka maa kofɔlen minnu bɛ yen ni olu de ye sigiyɔrɔ sigibaaw ye u fana ka se ka ye a sɛgɛsɛgɛli kulu in kɔnɔna la o de la u ye maa 4 sugandi ntɛnɛn tɛmɛnen olu ka se ka bila a ko hukumu kɔnɔ olu la Abdul Salam Togola b'a la Yusufu Jalo b'a la Abdoulaye Kulubali ani Boyo Konta olu de bɛna bila min ye zone aéroportière maa minnu ka sow cira olu de bɛna taa kuma olu fana tɔgɔ la jamana walasa maliden bɛɛ ka tiɲɛ dɔn zone aéroportière so minnu jɔlen don a yɔrɔ la n'a sow cira janvier kalo tɛmɛnen u ka se k'a dɔn kun jumɛn na so ninnu cira ani min bɛ se ka kɛ ka se ka ninnu sigidalama ninnu fana ka hakɛw di u ma kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ n'an ye l'indicateur bila an bɛ don min ye Nouvel Horizon ale kɔnɔna la Nouvel Horizon kumana Nouvel Horizon y'a jira k'a fɔ nin wagati in na limana ko min bɛ tali kɛ Isa Kawujim ale ni min bɛ Morema o tɛ dɔwɛrɛ ye o jɛkulu dɔ de don min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maître Kasum Tapo ale tɔgɔ la k'a bɛna fɔ Isa Kawujim ka politique tɔn n'o ye ACRT parti faso ka wele ko nin jɛkulu fila in y'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan sabu k'u ka hakililaw ye kelen ye nka o senfɛ Isa Kawujim y'a jira k'a fɔ olu politikimaw tiɲɛ yɛrɛ la bi olu sirannen don u sirannen don mun na sabu ko kuma bɛ kuma la bi n'i ma farati n'o bɔr'i da limanaw i bɛ sɔn k'i yɛrɛ ye hakɛ dɔ kɔnɔ min tɛ bɛn e yɛrɛ ma o de la ni dɔw ko dɔw ka hakilila la ko min ye Maître Kasum Tapo ye ani Isa Kawujim ka nin jɛrɛ in ko a bɛ n'a fɔ yɔrɔ Maître Kasum Tapo ale de Isa Kawujim lafasa k'a to kiri ɲɛma k'a bɛ n'a fɔ a n'a ka client de ɲɔgɔn ye dɔw ko ayi ko nin ye hakilila kelen de ye Maître Kasum Tapo ani Isa Kawujim ka politique tɔn fila in ko u ka hakililaw de ye kelen ye démocratie de y'o fɔ ni aw ko k'a ka hakililaw ye kelen ye sariya b'o yamaruya a ka fara ɲɔgɔn kan baasi foyi t'o la o de la an bɛ don min na ko bi min ye ACRT faso ka wele ani mouvement pour la refondation du Mali n'u k'a ma ko Morema Maître Kasum Tapo ka tɔn don u y'a ɲini ko ka fara ɲɔgɔn kan bi jamana u ka kumaw la Maître Kasum Tapo yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko bi Mali démocratie bɛ lahalaya min na bi tiɲɛ na ko bagabaga b'a nɔfɛ sabu ko an bagabagalen don min ye CEDEAO fɛ an bagabagalen don Union africaine fɛ munna an yɛrɛ damaw bɛ an yɛrɛ bagabaga an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ Maître Kasum Tapo ko tiɲɛ na bi ale bɛ min fɔ o ye k'a fɔ Mali la yan nɔ a ka kan an ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ an kana yɛrɛ k'o kɛ jamana taabolo ye n'o tɛ a y'i da don hali Umar Mariko Sadi ɲɛmaaba o ka minɛni min kɛra kɔsa in na a ko Umar Mariko ko a bɛ n'a fɔ Umar Mariko ka minɛni na ko o bɛ fɛ k'a bali ka kuma de ko sabu ko parti Sadi ɲɛmaa min ye nin ye n'o ye Umar Mariko ye ko ale ka minɛ cogoya in na limana ko a bɛ n'a fɔ a daminɛtɔ de don o ye Maître Kasum Tapo ka kuma ye n'o tɛ hali Isa Kawujim a ye misali ta o fana kan ko yɔrɔ ka kiiri tigɛra ka kalo 6 o kaso d'a kunna n'o ye condamnation avec sursis ye ko ale b'a ɲini Isa Kawujim fɛ a ka segin a ka taa laɲini kɛ kiiri fɛ tuguni u ka kiiri u k'a ka jo di a ma n'o ye appel ye Maître Kasum Tapo ka kumaw kɛra o ye nka min ye ACRT faso ka wele ɲɛmaa yɛrɛ Isa Kawujim jamana a ka kuma la
a ye kuma caman fɔ min ye jamana bɛ se ka basigi cogo min na, jamana bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na, jamanadenw ka na fɔ ɲɔgɔn kɔ, ani fana bɛnkan bɛ se ka kɛ kalataw ka labɛn joona, basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la min ye ko kɔrɔtɔlenw ye, jamana ɲɛmaaw k'u ɲɛsin o ma, o n'a ɲɔgɔnna caman. Isa Kawujimi ka kuma kɛr'o ye, nka min y'a la kuma koloma yɔrɔ ye ni Isa Kawujimi y'o fɔ a ko bi Mali la yan nɔ politikimaw caman de bɛ yen minnu ni siran b'u kɔnɔ ka yaala, o ye k'a fɔ n'i ma farati kuma bɛ kuma la bi, jamanaw k'o bɔ i da, i ta y'a ɲagama ye. O mana bɔ yen, jamanaw ale ye Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la min bɛ tali kɛ bamanankarakaw fɛ yɔrɔ walijugu min kɛra Bamanci jɛkulu maaw fɛ ka ɲɛsin dugudenw ma, n'o ye dɔgɔjɔla dɔw ye, u bɔtɔ dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Songo, juma tɛmɛnen décembre kalo tile 3 k'u kunda Bayankara sugu kan. Jamanaw Bamancimaw de filɛ ka taa bɛn nin ma kofɔlen ninnu kan ka u bɔnɛ u ni na. O de kɔfɛ sa Bayankarakaw y'a ye k'a fɔ nin ye ko ye de ko min n'a ye olu dusu kasi kosɛbɛ, u caman ye ban boloda n'u k'a ma ko désobéissance civile, k'a fɔ ko jamana ka fɛn fɛn bɛ yen u tɛ don a da fɛ, o fana ye sariya ye, sariya b'o yamaruya jamanaden bolo. O de la ko o de kɔfɛ sa jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts, olu ye kunnafoni kɛnɛ sigi kunungo tarata, o ɲɛmaa ye Adama Jara n'u k'a ma ko Ben le Cerveau, jamanaw ale ko Bamanciya wale minnu kɛra kɔsa in na Bayankara mara la, ko politiki tɔn Codem ka a ka tɔndenw walima a ka députéw k'olu de bɛ nin ko in kɔrɔ la. Jamanaw kuma in kɛra dabaliban ye, Hussein Amion Gindo yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko ale bɛ fɛ sariya ka nin ko in ta bala, n'o tɛ ko nin tɛ kulonkɛ ko ye, maa ka wuli nin ɲɔgɔnna fali k'a bɛna fɔ ko Ben le Cerveau kɛmɛ ka ko ta kulonkɛ de la, ko n'o tɛ ka nin kuma fɔ ka min ye olu ka politiki tɔn ka jalaki, olu tɛna jɛn n'a ye wa k'u bɛ taa n'a ko ye sariya ɲɛma. Jamanaw waati de sera, an bɛ kunnafoni bila nin kan yan ka aw fo ka waleɲuman dɔn, an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna.